Siraba ye avril kalo tile 2 san 2025 amunu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna état-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn avril kalo tile fɔlɔ san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ marisi kalo tile 31 su ka don avril kalo tile fɔlɔ la san 2025 kɔnɔna na an ka lakana tigilamaaw ka kɛlɛkɛminɛ min bɛ yen nɔ aéronef o y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka bin Tizawatɛ ni ale marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidalikaw olu fɛ yen nɔ o y'a yira k'a fɔ aéronef in yɛrɛ kɔni binna yɔrɔ min na sa maa yɛrɛ kɔni kun tɛ a yɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni ma kɔlɔlɔ o yɛrɛ kɔni don an ka jamana kun o tilala tuguni k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni kɛla aéronef in ale yɛrɛ kɔni binni sababu ye o ma se k'a dɔn fɛn min ye état-major général des armées a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni b'a la ka wulikajɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka aéronef in yɛrɛ kɔni bin ka se ka o dɔn état-major général des armées a bɔla ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma u ka danaya la a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni buna adamadenw ye ale ni u bololafɛnw olu bɛ se ka kisi cogoya min na an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi. An ka ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale an ka ba Maliba ale ko kan ko ministre Abdoulaye Diop a yirala k'a fɔ ale bisimilala kunu tarata don avril kalo tile fɔlɔ san 2025 kɔnɔna na irisikaw olu fɛ yen nɔ o y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bisimilala maa min fɛ sa o de y'u ka coopération ale ɲɛmaaba ye a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni ka tagali kunbɛn min ye sa o de ka taa baara min ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ session fɔlɔ min ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ AES ale consultation kunkanko la o hokumu de kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye baaraɲɔgɔn ye ale ni bolodi ɲɔgɔnmaya min bɛ irisi ale ni AES jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Burkina ale ni Niger o tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni a baaraɲɔgɔn ye minnu ni olu kan ka bɔ Niger ale ni Burkina olu yɛrɛ kɔni kan ka a sɔrɔ ni kɛnɛ in kan avril kalo tile 3 fɔ ka taa se avril kalo tile 4 ma. An ka ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka sariya kura ta ka ɲɛsin bolimafɛn ma bolimafɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ doniba o yɛrɛ kɔni ta k'a dama tɛmɛ a yirala k'a fɔ dankari bɛna kɛ olu la an ka jamana kɔnɔna na o hokumu de la fɛn min ye an ka ɲɛmaaw ye sa u yɛrɛ kɔni bɔla ka u kunda an ka marabolo yɔrɔ caman kan walasa ka taa sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ baara ninnu yɛrɛ kɔni sariya batoli o daminɛna kunu tarata don avril kalo tile fɔlɔ san 2025 kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ bolimafɛn ni i yɛrɛ kɔni ye doni ta sa k'a janya ko o yɛrɛ kɔni se mɛtiri 2 ale ni buruburu 60 ɲɔgɔn kɔ ma ko dankari bɛ kɛ i ka bolimafɛn na ka a boli an ka jamana kɔnɔna na sariya ninnu yɛrɛ kɔni batoli kunkan ko la kunu tarata don a yirala k'a fɔ bolimafɛn caman olu yɛrɛ kɔni jɔla douane na ka sababuya kɛ u ka nin sariya in labatobaliya ye o hokumu de kɔnɔna na an bɛ taa Kayekaw olu fɛ yen nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Kaye ale gouverneur ye ale bɔla ka i kunda u ka marabolo caman o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka douane kan ka taa sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni baara ninnu ni u yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ u kɛcogow la o tɛmɛnen kɔfɛ a tilala tuguni ka a kunda fɛn min yɛrɛ kɔni u ka samɛ ale poste kan ka taa baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛcogoya lajɛ sɔrɔ ni sariya ninnu ni u b'a la k'a labato u ye nin ŋaniya in yɛrɛ kɔni ta kun min kama sa walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye siraba ye ale bɛ se ka makara ka bolimafɛnw ko olu yɛrɛ kɔni tɔpɔtɔ. Ministri min ni ale ka baara bɛnnen don kɛnɛyako kunkanko ma ale ni baara yɔrɔ minnu ni olu ka baara bɛnnen don kɛnɛyako kunkanko ma walasa ka kɛnɛya ka ale yɛrɛ kɔni tɔ sinsin kunu tarata don avril kalo tile fɔlɔ san 2025 kɔnɔna na olu bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ fɔlɔ o kɛ INPS kɔnɔna na ɲɔgɔn dalajɛ min ni o yɛrɛ kɔni bɛ boli kɛ carte nationale hospitalière ale kunkanko la o y'a yira k'a fɔ carte hospitalière min ni ale yɛrɛ kɔni bɛna boloda an ka jamana kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye ka to baara caman o yɛrɛ kɔni bɛna nɔgɔya o hokumu de kɔnɔna na colonel Asan Bajalo ni ale ye kɛnɛya ale kunkanko ministre ye ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn a y'a yira k'a fɔ carte hospitalière in ka a yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ foroba kɛnɛyasow la fo ka taa se kɛnyɛrɛye kɛnɛyaso ma ko nin yɛrɛ kɔni ŋaniya yɛrɛ kɔni talen don kun min kama sa o de ye fɛn min yɛrɛ kɔni kɛnɛyasow ye ko u don bɛrɛ la ka se ka u ka hakɛyaw ka olu dɔn o y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni révision bɛ se ka kɛ san kɔnɔ siɲɛ 1. An ka
ka kunnafoni soba ORTM ale ni UNICEF a yirala k'a fɔ olu ka bolodi ɲɔgɔnmaw yɛrɛ kɔni lakurayala kunu tarata don avril kalo tile fɔlɔ san 2025 kɔnɔna na wa yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ nin bolodi ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ kun min kama sa fɛn min yɛrɛ kɔni denmisɛnninw ye olu bɛ se ka u ka hakɛ o sɔrɔ cogoya min na ani u ka lakana u bɛ se ka sigi sen kan o tɛmɛnen kɔfɛ u b'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna sensibilisation dɔw ko olu yɛrɛ kɔni boloda ani fɛn min yɛrɛ kɔni production ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ denmisɛnninw olu ka ko kunkanko la walasa bolodi ɲɔgɔnma min bɛ u ni UNICEF ni ɲɔgɔn cɛ o tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na. An bɛ taa kɔ kan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso a yirala k'a fɔ Burkina Faso ale jamana ɲɛmɔgɔ kapitɛni Ibrahim Traoré ale bɔla ka ŋaniya kura ko o yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin u ka sanfɛ kalandenw ma a yirala k'a fɔ fɛn min ye u ka sanfɛ kalandenw ye olu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛna sefa wari 20 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni sɔrɔ walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ u ka kalanko ale kunkanko la halisa an bɛ to Burkina Faso ale kunnafoniyaw kɔnɔna na. Halisa an bɛ to Burkina Faso ale kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni banbagaciw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa bingani wale ka o ta ka Burkina Faso marabolo dɔ sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Japaga u y'a yira k'a fɔ u ka bingani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sa u yɛrɛ kɔni bɔla ka datigi kɛ civil caman o yɛrɛ kɔnɔna ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka lakana ale tigilamaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la volontaire maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ taa faso ale dɛmɛ walasa a bɛ se ka kisi cogoya min na u y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni maa caman ɲɔgɔn kɔ olu bɔnɛna u ni na an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in kisi minnu bɔnɛna u ni na ala ka badanɛma di u ni alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ taa Algérie a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Algérie ale lakana tigilamɔgɔw ye olu bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn wa yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka kɛlɛkɛcɛw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw u bɔla ka o lajigi Tizawatɛnɛ ale marabolo kɔnɔna na frontière la sufɛyanfan ale yɛrɛ kɔni fɛ avril kalo tile fɔlɔ san 2025 kɔnɔna na wa yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ni sanfɛ kɛlɛkɛminɛ yɛrɛ kɔni lajigi ka sababuya kɛ a yɛrɛ kɔni kun bɔla an ka ba Maliba kɔnɔna na ni a yɛrɛ kɔni minɛna Algérie jamana ale la. An bɛ taa Guinée ale jamana ɲɛmɔgɔ général Mamadi Doumbouya ale bɔla ka kunnafoniya dɛsɛ ka ɲɛsin Mali ma a yirala k'a fɔ maliyɛnden minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ taa bagangɛn kɛ Guinée ale dugukolo kɔkan na ale ni maliyɛnden minnu ni olu bɛ bagangɛn kɛ Guinée ale dugukolo kɔkan na k'u u bɛna wulikajɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan ka ale interdit. Kunnafoni kuncɛla Musa Dadis Kamara ni ale tun ye Laginɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye a yirala k'a fɔ fɛn min ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ale bɔla ka wulikajɔ kɛ ka yafama kɛ ka ɲɛsin Musa Dadis Kamara ma ka ale yɛrɛ kɔni bɔ kaso la n'a tun bɛ fanga tigilamɔgɔ ka bolo kan a bɛ wagati damadɔ bɔ o hukumu de kɔnɔna na Nations Unies ONU ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye a yɛrɛ kɔni tun man kan Musa Dadis Kamara ka ale bɔ a yɛrɛ kɔni tun b'a ɲini walasa a bɛ se ka segin cogo min na ka taa kaso kɔnɔna na. CNT ale ɲɛma Maliki Jawa a bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn kunu tarata don avril kalo tile fɔlɔ san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni dusuma kasɛlen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ honorable Jikine Atuma Gaku ni o y'u ka deuxième vice présidente ye a yirala k'a fɔ Daba Masa o ka wele sela ale ma kunu tarata don avril kalo tile fɔlɔ san 2025 kɔnɔna na an bɛ ala deli badanɛma ala ka a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. Ni de tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni ala man ka jɔ an jɔ na.